Sharia sen be talige an ka jamana kalafiligo la CNT ma olu bɛna jateminɛ dɔw boli o kan sini. Don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ layɛnɛmaya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la farafina denmisɛnninw tɔgɔ la o sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ. A ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri bolo min ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don musow denmisɛnnin ale ni denbayaw ka kɔɲɔw ma Wajije Fune Kulibali. Gɛlɛya min bɛ RDC ni Rwanda jamana ni ɲɔgɔn cɛ Kenya jamana ɲɛma ale kɔni a laɲini k'a fɔ u bɛna fintigilaka dɔw kɔni bila ka taa RDC yaasa ka se ka taa lakana yɛrɛ sabati olu de bi kunnafoniw na bakuruba ye an bɛna dɔ fara minnu kan ka d'aw ma. Tele ta bamanankan kunnafoni kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw salamu alaikum ni aw ka kunnafoni wagati sele ka bɛn bi alamisadonya ma Zulukada tile 17 Hijira 1443. Sharia sen min bɛ tali kɛ kalafiligo la an ka jamana kɔnɔna la ni ale yɛrɛ kɔni taara ba la Conseil des ministres fɛ Novembre kalo tile 24 san 2021 sini CNT maaw ni o ye an ka jamana yɛrɛ a wasadenw ni olu yɛrɛ kɔni bɛna taa jateminɛ dɔw kɛ o kɔɲɔw la ani ka baara sen dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka ɲɛsin o yɛrɛ waleyaw ma ani u bɛna lajɛ fɛn min caman a bɛna kɛ sababu ye fɛn min camancɛ fanga maa ɲɛmaaw ye olu ka se ka chronogramme dɔ yɛrɛ kɔni bɔ min bɛ ta ka o di CEDEAO yɛrɛ jɛkulu ma. Ka kɛ ni kalafili ɲɛbila baaraw ye an ka jamana kɔnɔna la fɛn min an ka minisiriw ye olu ka ladala ɲɔgɔn ɲɛ la n'an ko ma ko Conseil des ministres olu yɛrɛ kɔni ye projet dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko projet de loi électorale a kɔni yirala k'a fɔ ko sini o projet in kɔni baaraw na jateminɛ an ka camancɛ fanga wasadenw fɛ ni o ye Conseil national de transition ye ni projet de loi électorale a kɔni bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman don an ka kalafiliko fanfɛla la walasa kalafiliw bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ o ni malidenw bɛɛ lajɛlen ka nimisi wasa yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ CNT maaw kɔni kan ka nin baara ninnu jateminɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye politikima dɔw ye olu yɛrɛ kɔni fana kun ma jɛn ni nin loi électorale in fan bɛɛ lajɛlen ye olu yɛrɛ kɔni tun ye a laɲini fɛn min ye organe unique de gestion des élections ye o yɛrɛ kɔni ka bila nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni sigiba dɔ yɛrɛ kɛra o kun kan n'o ye atelier de réflexion ye juin kalo tile 29 kana se a tile 30 ma san 2021 wagatiw yɛrɛ la laban na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye société civile maaw ye olu yɛrɛ kɔni ye laɲini dɔw yɛrɛ kɛ walasa hali sisan nɔ ni projet de loi électorale yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogoya min na fɛn min ye an ka jamana cɛbɔli ministre o ni gouvernement ka kuma lasela Abdoulaye Mayiga ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko wagati min na u kɔni ye décret bɔ ka camancɛ fanga kuntagala yɛrɛ kɔni yira ni o ye san 2 bɔɲɔngo ye olu yɛrɛ kɔni mago bɛ chronogramme na teliya la nka o kɔni baaraw tɛ se ka kɛ fo CNT maaw yɛrɛ kɔni ka sigi ka ni projet de loi électorale yɛrɛ kɔni jateminɛ a yirala k'a fɔ ko alamisadon juin kalo tile 16 san 2022 fɛn min an ka camancɛ fanga wasadenw ye CNT maaw olu yɛrɛ kɔni bɛna sigi dɔ kɛ mun bɛ tali kɛ sariya caman yɛrɛ kan mun nafa bɛ se an ka jamana ma ka fara o kan jumadon juin kalo tile 17 san 2022 fɛn min ye nin projet de loi électorale ye n'ale ɲɛsinnen don kalafilikow ma CNT maaw yɛrɛ kɔni na sigi ka hakili jagabɔ kɛ o taacogo yɛrɛ kɔni kan ni projet de loi électorale mun kɔni filɛ a yirala k'a fɔ ko ni a kɔni bilala ba la an ka CNT maaw fɛ a kɔni bɛna kɛ sababu ye camancɛ fanga olu kɔni ka se ka chronogramme dɔ ci CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni ma. I n'a fɔ y'aw ladɔnniya bakurubaw la cogoya min na i n'a fɔ diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen anw ka jamana ale fɛnɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen layɛnɛmaya min kɔni bɛ ta ka ɲɛsin farafina denmisɛnninw yɛrɛ ma thème mun talen don u bolo ɲinanta la o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ denmisɛnninw waleya jugu minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma caman bɛ se ka bɔ o yɛrɛ la cogoya minnu na ni lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Cité des enfants na bi sɔgɔmada in na a ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri bolo min ka kɔɲɔw ɲɛsinnen don musow denmisɛnninw ale ni denbayaw ka kɔɲɔw ma tele ta kun b'a kɛnɛ kan. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen layɛnɛmayali kɛnɛ kan Mali denmisɛnninw olu kɔni ye welew ni laɲiniw caman kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni taara ba la minisiri fɛ ni ale ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don musow denmisɛnninw ale ni denbayaw ma. An bɛ yan nɔ Cité des enfants na sɔgɔmada in na pour que ka journée de l'enfant africain o ye jumɛn ye o ye Afrique denmisɛnninw ka don ye a bɛ fêter juin kalo tile 16 juin kalo tile 16 ɲinanta kɛra Cité des enfants na denmisɛnninw bɛ yan Mali denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ mais communauté minnu fana bɛ Mali la minnu bɛ sigilen don an ka Mali kɔnɔna na an nɔfɛ o denmisɛnninw fana défilé la an ye an kɔni an nisɔndiya la mais défilé kɔnɔna na u ye message fɛ passer kangaridaw y'o kɛ anw mɔgɔkɔrɔbaw ye
ne kelen ti yan nɔ ni n ka Mali ministre de l'éducation nationale n'o ye DDO ye ale fɛnɛ tun bɛ yan nɔ n'ale de y'a assisté ɲɔgɔn fɛ an ye denmisɛnninw ka message lamɛn an y'a noté ni Ala sɔnna gouvernement jɔyɔrɔ ye min ye président jɔyɔrɔ ye min ye ne yɛrɛ min y'u ka ministre ne jɔyɔrɔ ye min ye n bɛ n jɔyɔrɔ fa ni Ala sɔnna. UNICEF ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye jɛkulu ye min sigilen don denmisɛnninw olu yɛrɛ ka lakana kama diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la olu ka nɔlabila min tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ nin kɛra nisɔndiya koba ye olu bolo olu ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kofɔlen ye min kɔni talen don ka ɲɛsin farafinna denmisɛnninw ma ka o laɲɛnɛmaya ni malidenw ye o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ nin bɛ kɛ hakili jigin ye bɛɛ lajɛlen ma fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ka i fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa denmisɛnninw bɛ kɔlɔlɔ minnu na u bɛ se ka bɔ o la cogo min na denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko Parlement des enfants district de Bamako ale présidenti ale a yira ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko denmisɛnninw ka lahalayaw ko caman yɛrɛ kɔni kɛra nka caman tora hali sisan o kɔfɛ a tilala ka wele kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma. An bɛ se ka mun fɔ bi c'est que caman kɛra denmisɛnninw ka ko la mais caman tolen don mun ma kɛ fɛnɛ donc sira la o bɛ ka kɛ an bɛ ka jateminɛ cogo sugu bɛɛ la an bɛna se ka mun k'o ko la wele min bɛ ne bolo c'est que gouvernement k'u ka fɛnw sigi denmisɛnninw kan halisa u ka denmisɛnninw protéger u ka denmisɛnninw lakana u k'u ka droit d'u ma. Hakilina jiginna nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kofɔlen min filɛ nin ni u bɛ tali kɛ farafinna denmisɛnninw kan a bɛ laɲɛnɛmaya kabini juin kalo tile 16 organisation de l'unité africaine fɛ ni o de ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma minnu ni olu maa ba caman olu yɛrɛ kɔni fatura tagama dɔ senfɛ min kɛra Soweto Afrique du Sud ka u to u yɛrɛ ka hakɛw ɲinini na. Cakɛbɔlaso dɔ sigilen don min ka kɔɲɔw yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don sigida lakana kɔɲɔw ma olu yɛrɛ kɔni ye lajɛ dɔ sigi sen kan yaasa ka se ka taa kuma sariya sen min bɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ sigida lajɛli kɔɲɔw la ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ an y'o la yaasa an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ka nin cakɛbɔla kofɔlen olu ka nin lajɛ kofɔlen lajɛ Aissata Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan. Ni sigi kɔni kɔnɔna la kuma kɛra mun kan o de ye sariyaw ye sariya minnu yɛrɛ kɔni bilalen don sen kan walasa an ka sigida yɛrɛ bɛ se ka lakana cogoya min na. Commandant ani an teri journaliste kun bɛ baro la sariya kan bi sariya min jamana y'a ta min bɛ se ka an ka sigida lakana hali bi ko kumaw fɔ ɲangini min bɛ k'o kɔnɔ ani baara kan ka kɛ cogo min na donc an kumana o sariya de kan bi a dɔn k'a fɔ mɔgɔ kan ka bɔ a kalama bi k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se bilen k'a ko k'i yɛrɛ ma ten bilen an ka sigida kɔnɔ donc d'abord bɛɛ n'a a jɔyɔrɔ don bɛɛ kan k'i i ka jɔyɔrɔ fa service état ka service ka jɔyɔrɔ bɛ yen commune ka jɔyɔrɔ bɛ yen wa gatuw kelen-kelenna bɛɛ fana ka jɔyɔrɔ bɛ yen sariya bɛ nin bɛɛ kofɔ ni mɔgɔ min ye dankari kɛ an ka sigida la sa u ka dɔn k'a fɔ bi sariya bɛ yen min bɛ se k'u laɲangi ɲangini ninnu ta bɔ fo ka se o la joona fo ka taa se wari sara ma k'a fɔ bi i bɛ wuli min ka di ye i n'a fɔ sisan ka taa i ka ɲɛgɛnw i ka ɲɛgɛnjiw bɔn an ka fasodenw kɔnɔ u bɛ ka gala don kare kɔnɔ ka t'o ji bɔ fasodenw kɔnɔ u bɛ k'i ka ɲama cɛ ka taa bɔn an ka jiboli fɛn dingɛ ninnu kɔnɔ ka sɔrɔ jamana y'o fɛn ninnu dilan de pour que ni san nana ji ka se ka boli a ɲɛma ka taa baji la ji kan ka sigi an ka sigidaw la ka se ka tiɲɛni kɛ mɔgɔw kunna mɔgɔ min bɛ wuli bi ka dankari kɛ o jiboli sira ninnu minnu labɛnna jamana fɛ u k'a dɔn ko ɲangini b'a la bi. Ka tɔɔrɔya lase an ka sigida ma ɲangili waleya girimanw yɛrɛ kɔni talen don ka ɲɛsin ni waleya cɛjugu ninnu yɛrɛ kɔni ma. I n'a fɔ cogo min na fɔlɔ ni kun minna nin fɛn ninnu na c'est que ɲangini kun fanga ma bon kosɛbɛ o de an y'a kɔlɔsi k'a fɔ mɔgɔw kun bɛ a fɛn ninnu kɛ kojugu parce que ɲanginiba kun t'a la mais ni sen an k'a dɔn ɲangini bere a giriyara dɛ a giriyara maa ma y'i to yɛrɛ ma bi ka taa baara kɛ an ka sigida la min b'an ka sigida tɔɔrɔ i yɛrɛ ma ka sɔrɔ i ma environnement ka yamaruya sɛbɛn ɲini i k'a dɔn i bɛ se ka taa kaso la ka se kalo 3 fo kalo 6 ma et puis i bɛ se ka wari sara fɛn min bɛ taa miliyɔn 3 fo miliyɔn 5 ma n'i minɛna baara sigida la min b'an ka sigida nɔgɔ k'a tiɲɛ ka sɔrɔ i ma environnement ka yamaruya sɛbɛn ɲini yamaruya min bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ k'a fɔ nin baara in i ka kan k'a kɛ ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ s'an ma ou bien i ka kan k'a kɛ i bɛ nin kɛ pour que a kana kɔlɔlɔ s'an ma n'i m'o sɛbɛn ɲini f'i k'a kan ten n'i minɛn'o la a ɲangini a fanga bonyana kosɛbɛ fɔlɔ a kun bɛ ka 10,000 ka se 500,000 ma o ni zan a yɛlɛla kojugu. Sigida lakanali ko kun kan weleweleda kan yɛrɛ kɔni taara ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma. Kuma yɛrɛ kun y'o ye fo mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a fɔ n'i ka sigida la i ye kɛwale aw yɛrɛ b'a dɔn tigitigi min yɛrɛ bɛ se ka hali aw yɛrɛ tɔɔrɔ saniyali sira kan mɔgɔ man kan k'o sigi k'o filɛ ten o c'est vrai an ka mɔgɔw bɛ wuli ka contrôle kɛ mais a ka dɔn k'a fɔ o contrôle nin
u se ka se yɔrɔ bɛɛ yɔrɔnin kelen u bɛ munumunu de n'u ma se e ka yɔrɔ ma don min na e ɲɛ b'a la kare kɔnɔ dɔ bɛ k'a ka ɲɛgɛn dingɛ tigɛ k'a bila kare kɔnɔ a ji bɛ ka suru kare kɔnɔ ɲɛgɛn dingɛ i tɛ sigi k'o filɛ o i bɛ wuli commune bɛɛ kɔnɔ bi alhamdulilayi assainissement service b'a bɛɛ kɔnɔ i bɛ taa mairie la i b'a fɔ ko gouvernement ka assainissement service i bɛ taa mairie kɔnɔ u bɛ yen i bɛ taa a ɲɛf'u ɲɛna i ka dɔn u bɛ mɔgɔ bila yɔrɔ bɛɛ ka taa a lajɛ ka kuma a tigi fɛ a bɛ wala min na a b'a dabila a bɛ ɲangi fana a b'a dabila jagoya a b'a dabila parce que ɲamana foyi t'a bolo a k'a ka ji nɔgɔ bɔ kare kɔnɔ o ɲama t'a bolo. Sigida lakanali o kɔni kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen kungo ye walasa an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ lafiya la cogoya min na ka tila ka sigida sanuman yɛrɛ kɔni bila maaw ye maa minnu fana bɛ na anw kɔfɛ. An ka kɛnɛya bulon kɔnɔna la an bɛna an ɲɛsin bana min ma o de ye jabɛti bana ye ni ale yɛrɛ kɔni ye bana ye min kɔni bɛ tali kɛ sukaro caya jelisira ale ni sugunɛw yɛrɛ kɔni na ni bana kofɔlen min filɛ a yirala k'a fɔ maa yɛrɛ kɔni bɛ se k'i ka ɲɛnamaya kɛ n'a ye n'i ye dɔgɔtɔrɔw olu ka ladilikanw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la bato. Tarawele Jɛnɛbu Kone ni ale yɛrɛ kɔni bɛ quartier Mali ale CESCOM na ale bɛna ɲɛfɔli caman kan ye jabɛti kunkanko la. Abdou Watara ni Musa Jalo olu ye kuma galama tɛngwa la. Jabɛti ye bana ye bana min bɛ tali kɛ sukaro dun bana la a sababu yɛrɛ bɛ sɔrɔ min fɛ ni sukaro hakɛya cayara farikolo la ka se gramu 1 ni tɔn 26 ye. Jabɛti bana bɛ se ka sɔrɔ masaw fɛ i n'a fɔ adamaden yɛrɛ ka fɛn duntaw olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka jabɛti lase a ma. Bon jabɛti ye sukaro caya bana de ye joli la ni sukaro cayara joli la a fɔ de ma ko jabɛti. Bon min bɛ sukaro caya joli la dumuni taabolo b'a kɛ ayiwa le fait que i tɛ bɔ yen nɔ la i farikolo la baara o b'a kɛ mais mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɛcogo fana b'a la mɔgɔ dɔw dancogo yɛrɛ fana b'a la o bɛɛ b'a la a bɛ se ka sɔrɔ o fɛ mɔgɔ min fa ye jabɛti b'a la n'a ba b'a la jabɛti ka teli k'o minɛ ka tɛmɛ a tɛ mɔgɔ min somɔgɔ la kan sisan dumuni taabolo la fɛn timimaw ni fɛn tulumaw cayara an b'olu dun o caman an b'olu caman de dun sisan o dun o bɛ caya o bɛ farikolo giriya quoi farikolo giriya i bɛ fɛn min dun n'i t'a jeni parce que n'i bɛ bouger i b'a dun cogo i b'a jeni ten n'i m'a jeni a bɛ sigi joli la de a bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ caya ma quoi. Jabɛti taamasiyɛn ye fɛn minnu ye o de ye ɲɛgɛnɛ banbali ye wa ɲɛgɛnɛ caman ale ni kuma caman na minɔgɔ ale ni kɔngɔ olu de ye taamasiyɛnw ye minnu ka teli k'a jira k'a fɔ ko jabɛti b'i la. Taamasiyɛn minnu b'a jira mɔgɔ la i ka sugunɛkɛ bɛ caya kɔngɔ b'i minɛ i tɛ fa yɛrɛ minɔgɔ fana b'i minɛ i b'a min cogo min i bɛ taa sugunɛ kɛ ten nɔ n'o tora ka k'i la dɔrɔn i k'i hakili to jabɛti la et puis o tile 2 na i bɛ sin ka fasa ten fɔ bɛɛ b'a fɔ k'i fasara le fait que i bɛ ji min ka sugunɛba kɛ a bɛ sin k'i fasa quoi fasali bɛ teliya kojugu quoi. Dumunifɛn minnu bɛ yen ni sukaro b'u olu la kosɛbɛ ale ni boisson sukaromanw maaw kan ka u janto olu de la kosɛbɛ dumuni minnu bɛ yen ni an kan ka olu dun o bɛ tali kɛ sumanw na ale ni yiridenw ka se nakɔ kɔnɔfɛnw ma. Dumuni sukaromabaw ni tulumabaw olu de bɛ jabɛti juguya donc an kan ka sukaro dun hakɛ la sukaro yɛrɛ an bɛ sukaro ta k'a dun nafa foyi t'a la farikolo la a ka di an da kɔnɔ de sinon an bɛ dumuni fɛn o fɛn dun sukaro b'a bɛɛ la malo ye sukaro ye ɲɔ ye sukaro ye kaba ye sukaro ye ble ye sukaro ye yiridenw olu bɛɛ ye sukaro ye donc hali n'an y'olu dama tɛmɛ a bɛ se ka na jabɛti ye kuma tɛ an ka sukaro ta k'a k'a la ka sukaro ta k'a k'a la in kɔni farikolo mago yɛrɛ t'o la parce que sinon an bɛ fɛn o fɛn dun sukaro b'a la o b'a an bɔ an ka se ka énergie sɔrɔ parce que c'est la source d'énergie quoi le sucre mais ce que nous mangeons dans les céréales dans les tubercules dans les fruits là c'est suffisant pour l'organisme. Jabɛti kɔlɔlɔ ye suguyaba 2 ye a dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ɲɛ ale ni kɔmɔkili ma a dɔ fana bɛ se ka se dusukun ma min bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔba lase adamaden ka ɲɛnɛmaya ma. Jabɛti kɔlɔlɔ man ɲi dɛ jabɛti bɛ se ka na ni ɲɛko problème ye a ka jugu ɲɛ yɛrɛ de ma a bɛ se ka taa ni fiyɛnni ye a ka jugu yɛrɛ ma kɔmɔkili wa mun de sugunɛ appareil min bɛ sugunɛ dilan o dun o ye mɔgɔ nimayɔrɔ dɔ ye mɔgɔ nimayɔrɔ de don a bɛ se k'o tiɲɛ yɔrɔ n'o tiɲɛna kɔni i baloli bɛ gɛlɛya dɛ dusukun fana bɛ ten a dusukun bɛ ten
dusu a b'o atteint a bɛ se ka na ni senko problème ye i m'a ye dɔw sen bɛ tigɛ a bɛ se ka na n'o fana ye ani fɛn ka i kunkolo a bɛ se ka na ni problème ye kunkolo fana na fo ka i bɔ maaya la u b'a fɔ min ma ko accident a bɛ se k'o fana favoriser diabète b'o kɛ a bɛ joli siraw de tiɲɛ walasa an ka se ka ɲɛnɛmaya ɲuman sɔrɔ an kan ka yɛlɛma don an ka taabolow la min ye farikolo ka bɔ ɲɔgɔn na sanga 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko don o don walima siɲɛ 3 o ka kɛ dɔgɔyalen dɔgɔkun kɔnɔ ɲɛnɛminifɛnw sigarati gulɔ o n'a ɲɔgɔnna caman k'an mabɔ olu la fo ka se sukoro gɛnman ma o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka an farikolo lakisi ni bana in ma an bɛ ladilikan di mɔgɔw ma o ye mɔgɔw k'u ka taabolo falen an ka segin an ka kɔrɔlen ma quoi parce que an ka fɔlɔ mɔgɔw olu tun bɛ balo jiribulu de la fura ni yiriden nin si tun tɛ yen hali n'an ma segin o ma kɔni n'an ye dɔ bɔ tulu ni sukaro la ani ka tila ka farikolo la baara exercice physique kɛ o de bɛ se k'an yɔrɔ jan hali ni diabète b'i fa la a b'i ba la e min bɛ sport kɛ a ɲɛma i b'i ka dumuni kɛ cogo dɔn a ka ca ala fɛ i bɛ se ka tanga ou bien hali n'a b'i minɛ f'i kɔrɔlenba o diabète forme bɛ se ka éviter quoi a b'i fa la a b'i ba la mais ne y'i janto i yɛrɛ la e ta bɛ se ka janya ou bien a t'i minɛ yɛrɛ bana kunbɛ ka fusa ni bana furakɛ ye kɛnɛya tigilamaw olu ka ladilikanw an'u ka sariyaw an ka olu ɲini k'olu dɔn k'ani k'u labato ale ni an ka janto an ka kɛnɛya la kosɛbɛ o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka ɲɛnɛmaya kɛ hakilisigi ni basigi la o b'a sɛnsɛn ka taa farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la Burkina jamana kɔnɔna na fɛn ye bamaci walikɛbaw bɛ ka dansago min ta ka ɲɛsin Burkina jamanaden minnu bɛ n'u b'a a worodugu yanfan ka taa fɛn ye a kɔrɔnfɛ yanfan kɔni fɛ n'u b'a wele ko Sud Est du Burkina a jirala k'a fɔ ko u kɔni kɛla sababu ye fɛn ye Burkina ma caman jamanaden caman olu kɔni bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ ko u bolila ka bɔ u la k'u kun sin dugu jamana min de ma o de ye Togo kɔni ye o de hukumu kɔnɔ ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye a jirala k'a fɔ Burkina jamanaden 600 ani maa 2 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bolila ka bɔ nin yɔrɔ kɔnɔ na yaasa ka se ka o kɔni ɲɛsin yɔrɔ min de ma o de ye yɔrɔ min ni u b'a wele ko Tone ni a bi fɛn ye Togo yɛrɛ kɔgɔdugu yanfa kɔni fɛ fɛn ye jɛkulu min bɛ n'u b'a wele ko AFP a jirala k'a fɔ ko olu kɔni de ye o kibaruyaw kɔni di ka jira k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔni kɛla sababu ye fɛn ye Burkina jamanaden 600 ani maa 2 olu kɔni bɔla fɛn ye Burkina yɔrɔ min de la ni u b'a wele ko Majori yaasa ka se ka taa fɛn ye i kɔni kun dogo fɛn ye Togo jamana kɔni kɔnɔna na cogoya min de la ka sababuya kɛ fɛn ye bamaci walikɛbaw olu ka gɛlɛyaw kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Togo yɛrɛ polisiw ka maa ɲɛma ni o ye Abdou Karim Simon ye ale fana ka ɲɛfɔcogo kɔnɔna a y'a jira fana k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u kɔni nana u ka dugu kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ musolakaw bɛ o la u caman bɛ yen ko u kɔni bolila k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni to denmisɛnninw bɛ u la fo ka taa se musolaka minnu bɛ yen ni u lajɔlen don ko olu fana kɔni bɛ u la. Senegal jamana kɔnɔna na a jirala k'a fɔ fɛn ye fanga sinamatɔ mɔgɔ kɔni kun y'a jira k'a fɔ u na taama min kɔni kɛ fɛn ye juma nata yaasa ka se ka u ka fɛn ye nisɔngoya kɔni jira cogoya min na a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Senegal faamaw kɔni ye ko olu kɔni ye a jira k'a fɔ o taama ko a kɔni tɛ se ka bɔ ka wa ka sababuya kɛ k'u ma fɛn ye yamaruya di k'a fɔ ko taama in kɔni bi kɛ o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye araba tɛmɛlen u y'a jira k'a fɔ ko a taama ko a kɔni tɛ bɔ wa maaw y'a jira k'a fɔ ko o taama a na kɛ sababu ye wa fɛn ye ka se ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin fɛn ye Senegal yɛrɛ marabaw ani fanga sinamatɔ maaw ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ fɛn ye kalafili min yɛrɛ bɛ yen ni u bɛ ka na ni u bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni kumasiri ko a na kɛ sababu ye ni taama bali a bɛ se ka kɛ sababu ye wa fɛn ye ka na ni gɛlɛya caman ye u ka fanga kɔni maracogo la wa o kɔfɛ fana a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye fanga sinamatɔ maaw minnu y'a jira k'a fɔ ko u na taama a jirala k'a fɔ ko u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa u ka taama in a na bɔ wa ko u kɔni kan ka k'u ka hakilila kɔni de di fɛn ye su natɔ in kɔni na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye yaasa ka se ka taama in kɔni bɔ a dɔgɔkɔrɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye Senegal faaba commandant n'o ye préfet de Dakar kɔni ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni taama in ko a bɛna kɛ sababu ye fɛn ye ka basigibaliya k'o nati ani fɛn ye jamana sariyaw ko ka olu kɔni sɔsɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ ko ni ye a jateminɛ ko kalafili gafe min bɛ o bolo ni sariya sun tɔmi 61 na ni a bɛ kuma o kan ko ni taama in ko a kɔni bɛ o sariya ninnu ko a bɛ olu fana kɔni sɔsɔ ko ka sababuya kɛ ko a bɛ fɔ ko fɛn ye ni kalafili n'a a bɛna kɛ jamana kɔni kɔnɔna tile 30
saba kɔni sani a cɛ ko foyi man kan ka bila sen kan yaasa fɛn min ye ka se ka o kalafiliko ani ka wulikajɔw kɛ ka maaw babaga ka yaasa kalafili ka se ka jaabi wɛrɛw walima kuntilenna wɛrɛw kan di a ma ko ɲɔtɛ ko de y'a to fɛn min ye o kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka nin taama in kɔni bɔ a dɔ kɔrɔ cogoya min na. Mozambique jamana kɔnɔ fɛn min ye bamaji walikɛbaw ani diinɛ kanagɛrɛ tigilamɔgɔw bɛɛ ka wulikajɔ minnu kɔni kɛ ka dansago ta ka ɲɛsin maaw ma o jirala k'a fɔ o wulikajɔ kɔni de senfɛ ko u ye maa 7 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni bɔnɛ u ni na maa 4 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen ko u ye olu kɔni kunkolo de tigɛ ka bɔ u kɔni na a jirala k'a fɔ ko u bɛ ka nin baara in kɔni kɛ fɛn min ye Mozambique ka taa fɛn min ye a kɔgɔdugu yanfan ka taa fɛn min ye a kɔrɔ yanfan kɔni fɛ ko nin baara cɛjugu bɛ ka kɛ o yɔrɔw la ko hali n'a sɔrɔ Mozambique yɔrɔ minnu fana tun bɛ yen ni basigi kɔni bɛ o yɔrɔ kɔni na ko nka bi ni ye jateminɛ kɛ fɛn min ye wulikajɔ bamaji walikɛbaw fɛ ko u bɛ ka se o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko o de kɛla sababu fana ye maa caman olu kɔni bɛ ka bɔ o sigiyɔrɔw la fɛn min ye jɛnsɛgɛ naani jɛkulu ONU ani fɛn min ye baɲumankɛtɔnba min bɛ yen n'u b'a wele ko ONG Save the Children ni a bɛ denmisɛnninw kɔni tɔbɔ olu y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bolila ka bɔ fɛn min ye u ka du kɔni kɔnɔ nin jɔakun tɛmɛlen in na ko o teli jɔ fo maa 10 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ni ye Mozambique kɔni jateminɛ ko kabini san 2017 fɛn min ye bamaji walikɛbaw ani diɲɛ kanagɛlɛ tigilamaw ko u bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ ka dansago ta ka ɲɛsin maaw kɔni ma o kɔni kɛla sababu ye fɛn min ye maa 4 bɔɲɔgɔnko olu kɔni faa la fɛn min ye ONG ni o ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'u b'a wele ONG Armed Conflict Location and Event Data Project olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni bolila ka bɔ o nɔ kɔni na walima k'u ka du kɔni bila ka taa san 2017 la ka na fori bi la bi t'i jɔ fo fɛn min ye maa 800 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o jirala k'a fɔ ko ni ye bamaji walikɛbaw kɔni jateminɛ o ka dansago bɛ ka kɛ jamana yɔrɔ min de la ko fantan jamana walima fantanw de bɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ nka ko n'i y'a dugukolo kɔni jateminɛ dugukolo in ko fɛn min ye nafolo caman de bɛ a yɔrɔ dugukolo kɔni duguma. Kenya jamana ɲɛma ni u ye Kenya Uhuru Kenyatta ye ale kɔni ye welewelemada kɔni kɛ fɛn min ye araba tɛmɛlen k'a jira k'a fɔ olu ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ farafina fan min fɛ n'u de ye farafina kɔrɔnfɛ yanfan jamanaw ka jɛkulu kɔni kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ o ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn min ye Congo RDC ni bamaji walikɛbaw bɛ ka dansago kɔni ta ka ɲɛsin u ma bi ka se ka basigibaliya ka a nati o yɔrɔ la ka se ka o kɔni kɛlɛ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko a n'a u kɔni wele ni u ye u ka EAC n'u ye farafina kɔrɔnfɛ yanfan jamanaw ka jɛkulu ko u ka finitigilaka dɔw bila sen ka joona yaasa olu na se ka taa fɛn min ye dɛmɛdo Congo kɔni ma ka se ka basigi kɔni nati a yɔrɔ kɔni na cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini fɛn min ye bamaji walikɛbaw kɛn bɛ ka wulikajɔ min ta ka ɲɛsin nin ma ko fɔlɔ ninnu kɔni ma nin yɔrɔ in na ko o kɔni kɛla sababu kɔni ye bi a bɛ ka basigibaliya ka se ka o kɔni nati jamana kɔnɔ jamana min ni a sigibaw ni a jamanaden bɛɛ bɛ t'i jɔ fo maa 90 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ko wulikajɔ kan ka kɛ joona fɛn min ye farafina kɔrɔnfɛ yanfan jamanaw ka jɛkulu kɔni fɛ ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la o de la a y'a jira k'a fɔ ko kari nata ye fɛn min ye farafina kɔrɔnfɛ yanfan jamanaw ko o na sigi fɛn min ye kari nata in yaasa ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan ka sɔrɔ suw kɔni bila ka taa joona yaasa ka se ka taa dɛmɛ d'u ma ka basigi kɔni nati a yɔrɔw la cogoya min. O de kɛra garizigɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan télé ta sugantili la ka kɛ ka kunnafoniw tayɔrɔ ye aw bɛ se ka an ka kunnafoniya ninnu sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ Facebook walima YouTube ni Ala ma baasi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan wagati wɛrɛ ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma inshallah.